Tɔgɔ Mamadi Dramé. Mouvement Kunda né FARC, Front d'action pour la région de Caille au présent. Membre initiateur, membre fondateur du mouvement Trataoulen Fanaï. Je suis également le président du mouvement Watissera. Drokun Flani Kofé. Essentiel pour 694. Nous avons Kemé, ani Bisawa, ani Tama Kononton, ani Brubruma. Kuna sini an y'a ye k'a fɔ dɔ farala kan dɔrɔmɛ kelen ɲɔgɔnna farala kan ka bɔ 130 ni damadɔ la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 140 ani tama kelen na. An tɛ a faamu, an m'a faamu. N y'a kalo damadɔ ye an kun ye wuli ka jɔ kɛ dɔ ka bɔ a la. C'est n'i ye jateminɛ kɛ fɛn bɛɛ gulonnen don taji de la. Transport gulonnen don taji la, balo gulonnen don transport la, hadamadenya yɛrɛ sabatili gulonnen don balo la. Donc a bɛɛ gulonnen don fɛn kelen la n'o ye taji ye. Maintenant ni taji sɔngɔ yɛlɛnna transport sɔngɔ bɛ yɛlɛ, ni transport sɔngɔ yɛlɛnna balo sɔngɔ bɛ yɛlɛ, ni balo sɔngɔ yɛlɛnna a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye an ka denbayaw kɔnɔna la. Ni gɛlɛya nana an ka denbayaw kɔnɔna la, hakilisigibaliya bɛ na, ni hakilisigibaliya nana o bɛ se ka wolo hali baarakolon kɛ la. Ni baarakolon dun cayara jamana kɔnɔ a bɛ se ka jamana lasegin kɔ. An kɛlen k'o de ye, an ye wuli ka jɔ kɛ. Gouvernement an bɛ se k'a fɔ u ye poudre k'an ɲɛ la parce que u ye dɔ bɔ a la, u ye 10 francs bɔ a la, après u tilala ka dɔɔni bɔ a la. An bɛ bɔ mun kalama u bɛ ka dɔ fara a kan tuguni. An dun b'a ye k'a fɔ baril de pétrole u bɛ dollar wari $52 o b'o de la sisan. Dollar wari 52 o b'o de la sisan. N'i y'o ta k'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ bɔ baril la n'o ye essence, gasoil, pétrole, goudron, kérosène, mazout, n'olu bɛɛ wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ feere prix min na Mali la ka transport jateminɛ a feerebagaw raffinerie k'o nafolo jateminɛ a feerebagaw baarakɛla minnu bɛ ta olu bolo k'olu jateminɛ taxe min bɛ sara k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ an b'a ye k'a fɔ essence bɛ se ka di maliyɛnw ma 100 fo ka na se 110 na. Donc hokumu de kɔnɔna la an ko an tɛ se ka sigi parce que ni dɔ bɛ fara bɔ a la wagati min na o bɛ bɔ télé la mais ni dɔ bɛ fara kan o tɛ bɔ télé la. Donc wulikajɔ in kun y'o de ye dɔ ka bɔ essence la halisa pour que maliyɛnw ka se ka vraiment bɔ nin cogo in na. N'i y'a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ dimanche bon an kan ka ɲɔgɔnye dɔ kɛ wulada in na n'an y'o ɲɔgɔnye kɛ démarche mun kan ka ta pour que k'a dɔn kun jumɛn na dɔ farala kan. Donc o wagati de an bɛ sɔrɔ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma sinon an y'a mɛn ka se fo sisan ma an bɛ comment dirais fara ɲɔgɔn kan de la an bɛ labɛn de la pour que an yɛrɛ damaw fɔlɔ an ka ɲɔgɔn ye an ka bɛn fɛn dɔ kan. D'abord an bɛ maliyɛnw na bɔ a kalama k'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ ka kɛ fɛn mun n'a tɛ bɛn. Donc an ɲini maliyɛnw k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ko tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka an ka o association de consommateurs minnu bɛ yen k'a ɲini olu fɛ n'a ma ɲɛ olu de bɛ kuma anw tɔgɔ la u ka wuli u ka fara an kan an ka jateminɛ kɛ mun nana ni fara an kan ye k'a ɲini autorité fɛ u k'a lajɛ olu de ko vraiment ko wagati ka gɛlɛn ni wagati ka gɛlɛn a kan ka nɔgɔya cogo min na olu kan k'o waleya de kɛ n'o ye ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ la mais wagati ka gɛlɛn tuma min na olu man ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan. Donc anw ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin maliyɛnw ma an ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin autoritéw ma an ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin association de consommateurs minnu bɛ Mali la an k'a ɲini k'a dɔn kun min na dɔ farala a kan an ka vraiment k'a fɔ autorité u ka dɔ bɔ a la halisa. Ka kɔni ye kalo 2 nin kɔfɛ an bɛ marisi la mois de janvier wagati an ye wulikajɔ kɛ pour que dɔ ka bɔ a la. Donc u ye dɔ bɔ a la siɲɛ 2. Maintenant an ɲinamatɔ u nana dɔ fara a kan. Le gouvernement qui fixe le prix kuma bɛɛ bɛ ɲɛsin olu de ma vraiment u ka a lajɛ fɛn min bɛ maliyɛnw lafiya u ka taa o sira fɛ. Mali bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mago tɛ gɛlɛya wɛrɛ la tuguni déjà an bɛ gɛlɛya min na o y'an bɔ u y'a c'est pas comment dire o y'an dépassé an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ solution ɲini o la cogo min na n'a fɔra ko gɛlɛya wɛrɛ kana fara nin kan a ti bɛn donc u k'a lajɛ a défaut c'est-à-dire n'u tɛ se k'a lasegin n y'a fɔ ka na fɔ 100 ou bien 110 na a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen u k'o t'o la fo nin wagati nin ka tɛmɛ ni nin wagati tɛmɛna
u k'a lajɛ an ka sigi k'a fɔ kɛ halisa dɔ ka bɔ a la n'i y'a jateminɛ sous région la Mali taji de ka da ka gɛlɛn ni sous région bɛɛ lajɛlen ta ye Burkina ni Mali a condition bɛɛ kelen pétrole tɛ bɔ Burkina port tɛ bɔ Burkina mais essence bɛ Burkina 130 olu yɛrɛ 130 olu bɛ ka mankan k'o la donc Mali dun bɛ yen Mali bɛ fo 140 ani dɔrɔmɛ 1 de la an t'a faamu quoi o de kama an b'a ɲini gouvernement fɛ vraiment u bɛ ko o ko la u ka fɛɛrɛ kɛ u ka nin taji in sɔn lasegin a nɔ la fɔlɔ an ka sigi ka fɔ kɛ n'an ye sigi ka fɔ kɛ dɔ bɛ bɔ a la cogo min na halisa an k'o da yira ɲɔgɔn na